cɛ na a kɛ o place la kɛ ne de jɔlen du fɛn bɛɛ ne bɛ n da ɲɛfɛ bi wala bɛ n da fɛ sini Jalo Dɔ kɛra o y'a bɛɛ ka sabali sa Jalo sabali Jalo e fitiri wale I ma nasɔngɔ min bɔ n bɛ n sɛgɛn ni wɔsi kɛ ka taa n ka dumuni ɲini ka na ka n'a sigi I t'i ka mulobaliya kun tɛmɛ ka bɔ n kan e bɛ taa ne lebu dɔrɔmɛ 260 de kama n'i man ka wari di yan n'i man ka wari di yan n b'i gifle k'i pɔnne k'i bila f'aw fɛ sisan I cɛ de y'a di ne ma I cɛ de ko ko ne ka wari fɛn ta he a ma s'o ma I jɔ Sira yɛrɛ cogo di walayi ne nimisali ba de filɛ nin sisan e ma nimisa ka sɔrɔ e ma kɔnɔ ta o e kɛlen ka kɔnɔ ta kɛ e nimisara a sabali sa mɔgɔ mami jɔ kan mɛ daga wuli e ni fama foli ko tala mami ni bɛ ka ko la I b'a kun ta ka bɔ ne e wari min kasi la cogo di ka ne tɔgɔ fɔ mun wari ko kɛra san mun wari ko kɛra n den jumɛn ni bɛ kan fɔ fɔlɔ a ma se foli la dɛ ni bɛ taga wari minɛ la kana taga wari minɛ la ne tɔgɔ yɛrɛ qu'est-ce que c'est la première et la dernière fois kulo bɛ ne na kɛ to sa e bɛ ka kuma I bɛ ka pali ka taga min mun kɛra mun girin ko kɛra I bɛ girin mun na I yɛrɛ fana sa maa fila ban kun tɛ fɛn kelen na koyi e filɛ nin e ni Ala cɛ e bɛ se ka nin waritigi ba in sɔrɔ cogo di ke e ti I majugu ye I ka baara k'i ka wari sɔrɔ ne de ko tugu ko sa ni e tugula nin ko sa I bɛ kɛ fɛn bien a tɛ kɛ fɛn bɛɛ de ne de ko ne mago t'a bolo la wari la ni bɛ taga wari minɛ la taa minɛ la ni yɛrɛ tɔgɔ ye kana taa minɛ la ne tɔgɔ la kuma yɛrɛ I kulo bɛ ne na kɛ ayi I fana I fɛ vi ka gɛlɛ dɛ d'accord n y'a mɛn problème t'a la ne bolo n ko business n ko wari de ka di e bɛ business de fɛ ou bien e ti wari fɛ de ne t'a bolo la wari de fɛ I t'a dɔn k'i b'i ja f'i k'i goya I bɛna faamu nin bɛɛ kɔfɛ walayi bi tɛ I bɛna fɔ ne ɲɛna k'i nimisa nin ko in na walayi jɔn ka nimisa e kɛ jɔn bɛ nimisa ne tɛ jɔn b'i yɛrɛ faga ɲani yan maa fila ban kun bɛ fɛn kelen na Ankle sunɔgɔ semua rasa bashfiti pergi abi ale bashfiti tala soa oma fana yana hara ma fɛn fɔ ye ma fana fana yana ko ko kara cɛ ni mɔgɔ langolo ba de e taara heure jumɛn ne bɔra tilegan fɛ ne yɛrɛ t'a dɔn o y'a sɔrɔ ne kun taara min yɛrɛ an fana balo b'an sen tɛgɛ la koyi ni ma yɛrɛ t'a sɔrɔ ni ma bɔ ka ɲagami kɛ I tɛ ɲɛ sɔrɔ a la koyi o kɔni kara ka position bɛ cogo min n'an ma wuli k'an jɔ an sen fila kan wallahi ni ma se ka faamuya foyi sɔrɔ a la o mais e taara mun de fɔ a ɲɛna n taara ka furuko in de fa ye ko muso filanan ta koyi ko a ka jija a ka filanan ta parce que n'i y'a mɔgɔ ka sɛgɛn juguya to ye n'i y'a muso filanan ta dɔrɔn o gɛrɛsɛgɛ bɛ fara fɔlɔ ta kan a ko ne ma ko problème foyi t'a la ko wallahi fa bɛ nin na nin mana muso filanan ta sisan a ma kuma caman don a la a ma kuma caman foyi don a la a ko b'a kɔnɔ I b'a dɔn Aminata o fɛnɛ ne k'a ladeli ye koyi I y'a faamuya ne yɛrɛ k'a ma ko n'a donna la hali n'a dɛsɛra ne b'a dɛmɛ I m'a faamuya n'a y'a muso filanan ta sisan a bɛ kɛ sababu ye ka furu sa e bɛ ka furu bɛ dabila parce que a tɛna na s'a fila kɔrɔ a banna dɛ et puis fɛnɛ a diyara ye dɛ f'a bɛ yɛlɛ e wɔrɔ hakili jigila mɔgɔ min na koro ne terimuso a bɛ faga o de ta filanan na a ka koro furu sa e yɛrɛ fɛnɛ I to I ka ayi sa mais e fana tɛ k'a faamu ne daga wuli teri o tɛ faamu sa sira ne kɔni fɛ n'i t'a fɛ wallahi hali n'i fagili bagili dɔw k'a bɛ fura ma n bɛ fɛ problème t'o la an yɛrɛ k'a ladeli ye pour que I bɛ se ka bɔ kara mun na position min na ni a bɔra koro nɔfɛ sisan ale ka furu sali sababu tɛ nana b'o la hali Jalo yɛrɛ b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a tɛ bɛn e ni koro y'a ka denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a fɔra ko ale n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ kuma tɛ ko ka to kɛ furu ye ne yɛrɛ kɔni de hakili ka ɲi koyi sisan même kɛ ni koro yɛrɛ ɲɔgɔn ye sisan n bɛ conseil di koro ma m'a fɔ ɲɛna ko kara ye mɔgɔ ɲɛnama ba ye n'a ka di kara yɛrɛ k'a furu wa n k'a ka premier pas kɛ ko kara bɛ ka maloya a k'a ka premier pas kɛ i m'a ye
donc n'i y'o fɔ a ɲɛna sisan a bɛ content a bɛ tugu a kɔ. O la i b'a fɔ ko furu de tɛmɛnen ni kara ni ɲɔgɔn cɛ ko ko kara balima de ye k'ale n'a ka kɔɲɔ sera i bɛ se ka kɛ balimamusokuntigi ye. Awɔ n b'o fɔ a ɲɛna o y'a ko ɲɛnabɔlen ye. Ko bɛ ɲɛnabɔ. Kɛlen don. I bɛna ka kabako f'i ɲɛna. Kabako jumɛn? I fa ya fasi dɔ bɔya sɔgɔmaden na. Awɔ. E n'a ma kunbɛn. Ne n'a ma bɛn. Ba fana sen bɛ ko mana bɛlɛ kala a sen tɛ ja koyi a bɛ fantan naani bɛɛ fɛ. Ne ka wari bɛ suyɛnɛ ne ka portefeuille kɔnɔ. Awɔ. Kɛ n ka yiritigi dɔ ka juru b'a la. A ma ne ka 7,000 ta ne k'a ma n k'o tɛ ne ta ye. Jalo bɛna complot mun kɛ ne na. Ka taga juru siri ne na ne t'a juru dulon ne na. O don a kan na k'a b'a yɛrɛ faga. Maa ma se ka to a yɛrɛ faga. N ko nimisara. Ne de taara juru bɔ Jalo kan na dɛ. E yɛrɛ bɛ ne tila ka nimisa ne de y'a fɔ n k'a ka taa yɛrɛ faga de Jalo de ma sɔn yɛrɛ faga ma. Ka tila ka bɔ n'a sen fɛ k'ale t'a yɛrɛ faga. E ko tiɲɛ o depuis a juru b'a kan na e tun b'a to yen i tun b'i den kɛrɛfɛ k'a to yen ba ni n ka minɛ bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ. N'ale tun y'a yɛrɛ faga. O tile 15 filɛ aw tun bɛ mun kɛ e la. A fɔ kalo 4 ne tile 10 kɛ. Kalo 4 ni tile 10 e tun t'o bɛɛ kɛ koyi fantanfiliya i tɛ mɛn a la yɛrɛ. Bolomafara kɛ. Bolomafara minnu tun bɛ na kɛ o tun t'an nafa. O bɛɛ bɛ don ɲa. Ale yɛrɛ terikɛ. Ba yɛrɛ sigiɲɔgɔn ka ca a bɛ taga misiri ni fɛn minnu na tan misiri mɔgɔw bɛɛ tun ka na nin 1,000 sa e tun t'an kelen fɛ yan. An bɛ kɛ fɛn. A banna. Cɛkɔrɔba minnu yɛrɛ bɛ na ko tiɲɛ la nɔ tun t'o ɲɛni ye. N'i bɛ furu la i tɛ se ka ko dɔw kɛ. Chinois non ma y'an ka ko bɛɛ tiɲɛ e tɔɔrɔ e fana taara juru minɛ ba la k'o minɛ a ba tɔgɔ a taara. A bɔra ne ko k'a yɛrɛ faga a ma sɔn yɛrɛ faga ma. Jalo yɛrɛ o kɛra a ta kan ye ne yɛrɛ mago b'a la n bɛ fɛ ka plan dɔ sigi sen kan non cicogo t'o la yɛrɛ n b'a kɔnɔ yan bi. Sira de b'a dɔn. Yɔrɔ ko kɔnɔ sisan dɛ. so tɛ ban denkɛ minnu ma. Kana dabila dɛ. Ka dabila. Tɛ dɔwɛrɛ dɔn. I furula joona nka k'a fɔ k'i furula k'a fɔ k'i bɛ ko dɔ dabila kana dabila diɲɛ kɔnɔ don dɔ i bɛ tila ka nimisa. Ne taara kara bɛ wari di ne ma ne taara ka wari don bɛsi ni fɛn ninnu na a tun y'a essayer k'a bɛ kuma cɛ n ka bolo ne san hɔrɔn de. I tɛ bobara nafa dɔn fo sumini ka bɔ a la. Ale t'a kalama k'e ba ye ne bɛ mɛsi don k'e si ma tɛmɛ mɛsi don yan. Fa b'a la hali Jalo yɛrɛ y'i pan k'i puruti ne ka mɛsi don yan nɔ k'olu filaw fɛ yen olu ka danbe tɛ sɔn ne ma. K'a sɔrɔ u bɛ misiri taga sira la n'u ni musomaninw bɛnna f'u kan bɛ jɛngɛ ba yɛrɛ kan bɛ ko tournesol. Jalo jogo ɲuman foyi tɛ Jalo. I b'o fɔ dɔɔni de. Ne dabali bɛ bɛɛ i fa la cogo min a kɛlen ko cɛkɔrɔba tɛ. Cɛkɔrɔba jogo tɛ se kelen o de kama sigida bogotigininw ɲɛ don ne ninnu nɔ. K'a dɔ b'u gosi ne kunna. O y'a juguyalen. Ɲɛ bɛ ni Jalo ka nin so in na n'u ɲininka u b'a fɔ ko diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bɛ Jalo bolo k'a sɔrɔ fantanden piripiri de don. A banna dɛ maa yɛrɛ bɛ ka mɛn dɛ ne dun pereselen don. I tɛ sira ɲini. N bɛ taga o la n b'a wele telefɔni na ka wariko kuma fɔ a ɲɛna komi juru ka ca la sisan ka taa burankɛ nɔfɛ n ko wariba de b'a kun sisan donc n'a taara o t'u bilalen ɲɔgɔn na. O don na ne bɔra jugu sago in yɛrɛ fɛ don min na n ko a ko ne ma ne ko n k'a ka 200 di yan n ko n bɛ telimani ta k'ale b'a lajɛ. A y'o de fɔ wa. A bɛ k'i kɛ tan tɔ k'a b'a lajɛ a b'a lajɛ ne fana ko n k'a kaɲi ne bɛ taa. Ni ɲɛni yɛrɛ ma sinon tile tun bɛ bɔ e la anw bɛ tile sinɛ dɔrɔn daji maa bɛ taga fɔlɔ ni bati na. Awɔ k'an bɛ o la. Ala ka tile yɛrɛ. Amina rabi. Mami. Ça va? Somɔgɔw? Kɔri baasi t'u la? Alhamdulillah. Anba. Ne yɛrɛ bɔra so. Ne ye dɔɔni sigi ne ko n b'i makɔnɔ. I ka yala yala bɛ ka caya dɛ Mami. Ayi nana n b'a fɔ dɔrɔn de ne kun mago bɛ e yɛrɛ de la. O ka di? O wariko dɔrɔn. Ayi ni wariko don wari tɛ n bolo. Ayi ne bɛ ka na wariko kuma de f'i ɲɛna. I bɛna wari di yan? Awɔ. Mami. Komi i burankɛ ye wariba sɔrɔ sisan. A ma ɲi ne da kɔnɔ k'a fɔ a ɲɛna n ko ka wari d'i ma. Awɔ. Ka di ne yɛrɛ ye i sigi s'a ma ye k'a fɔ k'i mago bɛ wari la. A ye wariba de sɔrɔ tile 2 in na wariba de b'a kun. Sisan ne yɛrɛ ka taa ɲɛfɛ na ko fantan bɛ na. Voilà o yɛrɛ de y'a ɲɛ a ma ɲi ne da kɔnɔ. Mami. Diɲɛ bɛɛ n'o sagala ni ba ye. Mami, jɔn ye saga ye sisan? Ayi ba e yɛrɛ sa. Ayi jɔn ye ba ye? Ne. Jɔn ye saga ye? Ne a bɛɛ ye ne de. O ka ɲi. Sisan e bɛ ka ɲina fɛn min kɔ i b'a dɔn fɛn dɔ cɛ ka ɲi den muso da ka tɛmɛ fa yɛrɛ kan e cɛ de don e de bɛ se k'a ɲɛfɛ na ko karisa ko e yɛrɛ b'an ka du situation dɔn seba tɛ ne fa ye e ye dɔɔnin sɔrɔ i tɛ ɲa ba ma i ka nin d'a ma i ma mɔgɔw ka juru ka ca i fa la i ma hali ne tɛ se ka fɔ ka taa yɔrɔ dɔw la i ma. Ne ba yanni furu kun ka na den yɛrɛ tun bɛ yen. Sisan ne sera a ma den ya okumu kɔnɔna na an den
mago bɛ nin na Ah. a diɲɛ a tɛna se ka ban dɛ o faamuya man di o komi faamuya ne yɛrɛ n'a ka ko tuma dɔ la a tɛ taa ni a bɛ se ka kɛ ne bɛ kuma a bɛna digi a la e kuma fɔcogo man ɲi ayi sisan an b'a kɛ cogoya min N'a ye e da nin na e b'a ɲɛfɔ a ye n'a ye mun fɔ i bɛ segin i bɛ na ci jaabi fɔ ye wali kelen i bɛ n wele telefɔni na dɔrɔn ban ka kɛ i k'a ɲɛfɔ a ye a ɲɛfɔ a ye n'a kɛra cogoya min na walima n bɛ n hakili jagabɔ ni n bɛ se ka taa an bɛ e tila kun ka ka taa o de kun bɛnnen don a bɛ se ka caya o la o ni e taara a bɛ se ka mun di e ma ni ne bɛ yen nɔ a tɛna o di a ɲɛ bɛ malo e ma ɔ i t'a fɔ a ɲɛna k'a ka na ko mɔgɔ b'a la k'o f'a ɲɛna a bɛ se k'o fɔ a ye o fana kɔni o bɛ se ka kɛ n b'o f'a ɲɛna siɲɛ kelen voilà an b'a kɛ ten k'a ka na y'a mɛn n y'a mɛn n b'o f'a ye mɛ ba k'i jija i ka wari sɔrɔ dɛ barisa ne y'a ban ka wari di dɔrɔn sege ban de don barisa wari ba de b'a ayi ni wari bɛ karamɔgɔ kun a tɛ ban n'a b'a kun dɔrɔn a b'a n'a y'a ban dɔrɔn sege a tɛ fɛ ka di de awɔ taa n bɛ ka f'i ka gɛlɛya dɛ ba awɔ n y'a mɛn wari b'a kun sisan dɛ misala siri kunkolo la mɔgɔ kunnangolo man ka tɛ ka yala sitanɛ bɛ don a bɛ bɔ k'i kunkolo kɔrɔ ale yɛrɛ de tɛ musɔrɔsiri fɛ o ba misɔrɔ siri hali n'a t'a fɛ diinɛ kɛlen don k'a recommandé voilà ok ka se ni ɲuman ye a ka tile yɛrɛ cɛ i bɛ tagama cogo ɲa han Oh là là. Ni y'a ka kow daminɛ fanga bi yɔrɔ lajɛ dɛ ne t'a dɔn ne de kɔni nana furu la wa ne de bɛ muso furu wa bilahi ne yɛrɛ y'o jɔrɔlen ani tile Minata Nam ça va ça va Minata donc i ye wari in don fɛn min na nin y'olu ye quoi walahi kɛ cogo di donc dɔrɔn de ka di e ye e labɛn man di jɔn ye kɔngɔ la i ka i ɲɛniw kɔrikɔri ka finmaniw k'a la ani kusikininw kɔrikɔri o tɛ awɔ bi i bɛna taa jɔn bɛ n'i da kan awɔ bi nin ye ne ka ko ɲɛlen nin donc i bɛna taa yala la bi tuguni hali tɛ dɛ hali afiriki tɛ yan e taatɔla fo dubayi jumɛn dubayi dubayi cogo di cɛ kana na n ka magasin dɔɔni sa n bɛ ka taa dubayi e bolo ko dubayi ye yanni fɛngɛ de yan jɔnmɔgɔla de kɛra ye koyi ne fa ni ne bɛna don avion kɔnɔ bi e ala e ye fantan n ye mɔnɛ ne bɛna n sigi avion kɔnɔ k'i bɛna taa min ko dubayi i kale kale ratiɔn i kale kɛ i taa dubayi ne ka vi ɲɛlen nin i kana dumuni kɛ yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ Minata b'a kɛ tan don o don kuma caman nin ne bɔlen n'a bɛɛ la Minata n'i bɛ ka taa min minɛnw tɛ sa sɔgɔsɔgɔ ɲɛ tɛ n ka masaki la o dubayi Minata kana na ne wolo sɛmɛ fara sa i yɛrɛ hali bi mɔgɔ bɛɛ cɛ fini ninnu Minata nam e ka fini fɛngɛ ninnu bɛɛ fini parilita ninnu bɛɛ de bila ɲɔgɔn na hali ta y'o dɔrɔn de y'a ne ka fini bɛɛ de bɛ yan minɛn tɔ ninnu bɛ min minɛn tɔ jumɛn sokɔnɔ minɛn tɔ kɛ ne mago bɛ mun na n'olu kɛ n kun e bɛ mun yɛrɛ kɔ ne mago bɛ mun na n y'olu kɛ n kun valise dɔ in fana tɛ yen ne taara o bila gari la ka Minata i bɛ ka taa min de dubayi ayi o tɛ se ka kɛ o masa ne ka magasin a ɲɛna Minata i bɛ ka yɛlɛma cɛw nɔfɛ da magasin ɲɛna Minata ne k'e bɛ ka yɛlɛma cɛw nɔfɛ da o ma e muso de yan Minata ne bɛ ka yɛlɛma cɛw nɔfɛ e muso de yan n y'a dɔn i donna sunkuruba la mais n kun t'a dɔn k'a sera nin wagati ma ayi sisan ne kɔni basi y'a bɔrɔ fara ka ne ba neni jɔn ye ba ala nin ka ne ba neni jɔn ye ba nin ala ne tɛ perese ne ni maa ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan dɔrɔn ne ka nin fɔ maa ɲɛna ka ne ba neni e ma ko ne sunkuruba sisan ne ba nin yɔrɔ bɛ o ye ne ba neni ne de ye o kɔrɔ ko ne ba de ne dege a la bilayi ne m'o fɔ mais Minata i fana kɔni tɛ bɔ du in da fɛ yan nɔ bi ni ne ni baba ma ɲɔgɔn sɔrɔ baba n'a ye diya taa polisiso la ka taa convocation tigɛ ka na n'a ye baba tɛ yan taa fɔ baba ɲɛna ne yɛrɛ bɔtɔ don ka taa fɔ baba ɲɛna ka ban e bolo ko baba yɛrɛ tɛ hɛrɛ fɛ yan ko ne bɛna n si kɛ ni jugusa wɛrɛ la furu in kɔnɔna na yan nɔ ne kɛlen ka dubayi taga sɔrɔ o fɛn min tɛ baba ye ko bɔ ne taalen dubayi sisan ne nana tɔɔrɔ ka na baba sama seli tapi kura
kɔlɔsi ani jumɛn yɛrɛ n bɛna maa sama Brésilien dɔ la. Na bɛɛ sama mais ne ko i datɔ tɛ Dubaï bi. O fana kɔni ye ko wɛrɛ de. tɛ du in kɔnɔ yan nɔ. O ye ko wɛrɛ de. Ka taa cɛw nɔfɛ i bɔta tɛ du in kɔnɔ yan nɔ Minata. Jɔnti yɛrɛ faga ɲani sa. Ka bɔ bɔgɔ fila n tɛ n tilalen sa. Ko n tɛ n tilalen sa. Ne ko an k'a lajɛ nin ye tilalen ye bɔ don. Nin ye mun kona sugu ye. N ka taa ka nin t'i bolo yan. Minata a bɛna ta i tɛ sabali. I bɛ se ka nin ta quoi komi n bɛ se ka kuraw sanfɛ. Ayi o to yɛrɛ de. N bɛ kuraw sanfɛ. Ne t'i bali ka bɔ i b'i ka fini surumaniw don i bɛ bɔ i bɛ taa cɛw nɔfɛ tɛ kuma i fɛ. Mais ni yɛlɛmani ko min b'a la bi ye k'a fɔ ko ni e bɛ ne ka furu la k'e de bɛ bɔ ko ka taa yɛlɛma cɛw fɛ yen o de tɛna kɛ. Cɛ tile ka kalansen ɲɛ bɛ ne na ne tɛ Mali muso ye sa i fana ɲɛ ma nin kara n b'i ka furu ni na ɲɛ ni tan dɔ ten n ye hɛrɛ sɔrɔ sa n bɛ taa n ka hɛrɛ la i bɛ mun wɛrɛ kɔ. E bɛ taa jɔn dɔ wari di ma. Ayi fana. E bɛ baara dɔ la. O wari bɛ baba kunna a ma kunna. E tilegan tɛ dɔrɔn ni jɔlen ma cogo di k'e bɛna taa Dubaï. O tɛ e bɛ mun kɛ. N'i ye nin feere nin bɛ 250 bɔ ne ye n ka magaji san da kelen la i t'a fɛ a filɛ yan i ko n ko ganiyɛlɛ i bɛ se ka nin feere ka taa Burukina fɛ sa nin kɔni ye n ta tɔrɔ ye nka vi ɲɛlen di yɔrɔ yɛrɛ bolo a ɲɛna sisan Dubaï janjo tɛ k'an bɔ su la. Masa ne bɛna nin kɛ cogo di ni ko n bɛ nin empêcher sisan nin karilen don k'i yɛrɛ fili yan nɔ ko ne tun bɛ fɛ k'ale faga. Masa est-ce que ne yɛrɛ tɛ taa baba fɛ yen jɔ n bɛ n ka téléphone ta k'a wele ne m'a sɔrɔ dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ taa du kɔnɔ. Mere Anada yɛrɛ mɛnna o mun bɛ k'an dogo ka bɔ de komi Jalo bɔra a mi si kɔni a ko k'a bɛ taa ci la ka na sisan ne fɛnɛ bɔra basi o tiɲɛ ye o fatɔlama ye i fa ka ko kɔni ne dabali banna la ko hali i tɛ se k'i sen ta ka bɔ wa ne bɔra ko n bɛ taa nasana ka ban a banna i ka labɛnw kɛra yɔrɔ n parila i parila ni ne taara ni ne tantɔ n tɛ mɔgɔ sɔrɔ i bɛ client wɛrɛw sɔrɔ sira la ma ni mɔgɔ wari sɔrɔ sisan ma ni an ta ɲɛlen de diɲɛ kɔnɔ walahi billahi ma a bɛ ka na 5 millions o de di ne ma bi ne bɛ t'o sɔrɔ a ka bureau la sisan donc a b'o 5 millions dan tigɛ direct fo Dubaï. Sura i tun bɛ ka kuma n fɛ WhatsApp la n'i ka kuma ninnu bɛɛ taga bolo faamuya Dubaï taga ko ye nin y'an kɛlen fɛn de ye koyi wallahi nin y'an kɛlen fɛn de ye i kɔni k'i hakili to a la n'i taara i b'i jija fɔlɔ i ka fɛn san ta fɔlɔ i bɛ fɛn mun san i b'a kɛ mobili personnel ɲumanba i b'o san ka di yan fo ka ɲɛnaba fadenw cɛ la fo k'a dɔn ko ne den taara Dubaï. o tɛ jɔrɔ na ko fɔlɔ yɛrɛ n bɛ so ɲɛnama ɲini fɔlɔ k'e bila ka taa an ka bɔ nin ko in bɛɛ la fantanya ye ne yɛrɛ tun y'o de fɔ koyi i fa mɛ furu sa ka bɔ a kunna a banna a ka ko ni fitinin kɛ dɔrɔn furu sara sisan ni ne sera yan nɔ ne bɛ solution ɲini ka billet bila ka na walasa e fana bɛ se ka taa quoi n'i ta dɔrɔn n bɛ so pere ɲini n bɛ wari ɲini o la ka billet bila ka na e bɛ taga sisan est-ce que an tɛ ne to yan sisan n bɛ so dɔ ɲini sisan ko o luwanse prix ta k'o lajɛ yan nɔ awɔ e bɛ taa dɔrɔn e bɛ se min ci ye dɔrɔn n bɛ n ka furu sa ni furu sara sisan nɔ n bɛ taa o so kɔnɔ ni taara o so kɔnɔ yanni i ka yɔrɔ kura ka jɔ ni yɔrɔ kura jɔra dɔrɔn n bɛ n ka minɛnw ta ka taa sinon n'e taara Dubaï ne ka taa Dubaï o tɛ solution ye dɛ. Ni ma Dubaï kɛ ninnu fana olu civilisé don an bɛna to yan nɔ furu ninnu hali u tɛ mɔgɔ valeur dɔn yɛrɛ. Problème t'a la n'o de bɛ hiérarchie problème foyi t'a la nka n'i taara i ka wari ci ma mɛn. maa kɛra fɛn. E kɔni y'a fɔ kara ye kɔni ko a kana fɔ du kɔnɔ. ne y'a fɔ an ɲɛna. A kana na fɔ du kɔnɔ. ne ye ko bɛɛ fɔ kɛ n y'a fɔ ko ne nana fɔ ba ɲɛna ko ka fɔ maa ɲɛna ka ban ko donc a n'a bɛ ka nan fiyɛ la n ko kana se an baara dɛ. E m'a fɔ k'an bɛɛ b'a kalama ka ban. ne y'o fɔ an ɲɛna. Alhamdulillah. ne y'o bɛɛ fɔ an ɲɛna ka ban ko bɛɛ réglé la donc ne bɛ taa san dɔrɔn wari min bɛ ne tigɛ dɔrɔn. mais n'i taara kana fɔ k'i bɛ mɔgɔ woloma dɛ kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la dɛ n'i b'a dɔn jɛ bɛ sɔrɔ famu fɛ dɔrɔn ta ye nin. mais
y'a faamuya jɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min dɔrɔn ta ye wari u yɛrɛ ko ko wari bɛ sɔrɔ duwa ye ne ka wari kɛra fɛn koyi o de kama ni muso mun na furu la ka sabali debi ne donnen fa kunna don min na ne ma deli k'i fa dala minɛ debi ne furulen fa ma ne y'a diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ to a ta la o sen jɛlen no o bolo jɛlen no Aminata i ɲuman bɛ segin nka n'a sɔrɔ ne kɛlen no k'i fa dala minɛ wallahi Aminata ko wɛrɛ bɛ bɔ a ko la a bɛ taa n'o ma o de tiɲɛ hali ne tɛrɛntɛrɛ tɛ bi ne bɛ tɛrɛntɛrɛ tɛ e sen tɛrɛ dugu la ko ni barika b'i la fadenw b'u ta k'i la n'u y'i ta k'i la n'u y'i bonza n'o min minɛ sa o bɛ sɔrɔ k'u kolen no o bila k'i bara yɔrɔ dɛ ne den kɛra fɛn koyi awɔ ala an ka dɔn bɛ turabu ma ne daminɛ français sɛgɛ ka dɛ français daminɛ sisan i bɛ to ka kuma fɛ français la tu me comprends tu me comprends quoi cɛman sa an bɛ ni sɔgɔbi de sa n'an m'a kɛ ten n tɛna dɔn ne taara bonjour vous me comprenez là bonjour ma ka ɲi sa e tɛna se nin na ou bien ni an ka ghetto k'o de ko an ma kɛ kɔfɛ awɔ k'an bɛ o la Aminata Zorbal wai bye Aminata Allah ne demi ka taa duwa koyi Aminata k'an bɛ n'a fana ka taa ten awɔ Awo ne k'i ma n k'i ka pari wari di depuis o don na n y'o de f'i ɲɛna n k'i ka pari wari di e donna ne ka bolo de fɛ koyi i b'a dɔn an ka pari ba in ka ko filɛ a ma nɔgɔn n'u dun sera n'a kuma ye Jalo ma an tɛ yafa aw ma dɛ wa n'a kɛra siɲɛ ta ko ye fɛnɛ a b'a dɔn ne tɛ sira siɲɛ ta ɲɛ ayiwa an tile an tɛ taa karamɔgɔ somɔgɔw taara su la denbaya dun bɛɛ bɛ yen nɔ baasi foyi t'u la nka sigi b'an fɛ tɔnɔ nin awɔ karamɔgɔ a ye denmisɛnnin ne tɛ fɛ ka n da don a fa ka kuma n'aw ye depuis dugu masaden jɛra Jalo bɔra fo sisan a ma se yan ne bɛ taa komi ne kun nana tɔnɔ ɲininka de ayi dɛ kana taa dɛ ne yɛrɛ ye ne b'a fɔ n ko alihamudulilayi ko Safiyɛtɔ dayirimɛ bɛ Ala bolo kuma ye tiɲɛ dɛ Jalo bɔra Jalo ma dɔrɔmɛ 2 di ne ma ni sera ka nasɔngɔ sɔrɔ i bolo a bɛ diya ye nasɔngɔ hali n'a kɛra 400 ye o di yan n bɛ taa n na san yanni Jalo ka na wa a bɔra a ma wari di dɛ n'a nana a bɛ tila ka pɛrɛn-pɛrɛn de kɛ ko mun na ko dumuni ma sigi i ba kisi malo ma dɛ est-ce que ne tɛ taa ka na parce que ne yɛrɛ kun ma bɔ ni wari ye o awɔ ne kun nana n kun na kuma n fa fɛ dɔrɔn ne ka segin e ma na n'i ka téléphone ya hali dɔɔni tɛ sɔrɔ compte la foyi tɛ ne kunna sisan mais n bɛ taa ka na n bɛ taa so n bɛ na ni wari ye n bolo y'a ma yan dun n'a ka yɔrɔ ka jan taga ni ka segin ma tile bɛ sɔn ka gan ne na dɛ ni e fa tɛ yan nɔ e de bɛ yen nɔ n'a fɔra an ka tiɲɛ fɛ e fana yan du denkɛ fɔlɔ de o ye tiɲɛ komi a kun ma suda fana o sinon ni o kun dɔrɔn ne kun bɛ na n'a ye ne yɛrɛ natɔ 200 kun bɛ yen nɔ ne kun b'a ta n fɛ a ma suda tɛ koyi ne kɔni Ça va? Waaleykum salaam. Ça va? Somɔgɔw bɛ di? Kɔri baasi tɛ yen? Wuli, sigi. Wuli, a ye tɔnɔ sigi yan. Sigi. Somɔgɔw? Kɔri baasi tɛ yen? Alhamdulilah. Denbaya? I na kuma ma mɛn kɔni. Ayi, a ma mɛn kosɛbɛ. A ma mɛn kosɛbɛ. Ɲama na ji dɔ d'a ma dɛ. Mada a ye ji di ma. Ayi, a ma ji. N ko muso i ba dɔn maa ɲɛnamaya taamasere fɔlɔ o ye ka to ka ji di maa ma de. Foli kɔfɛ. Tiɲɛ don. Mais maa bɛ na i fɛ yen minɔgɔ b'a la minɔgɔ t'a la i t'a dɔn. Ne ba ye mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ. A bɛ sɔrɔ hakili don. A ɲinɛna. Awɔ hakili don. I ma mo motɔ la sisan n bɛnna ni dɔ ka portefeuille de binnen. Wa i bɛ taa sɔrɔ sisan nin bɛ ka dɔ kɛ zo ye k'a fɔ ko o tigi y'ale ka portefeuille k'a sɔrɔ o ta tɛ. I ma ye téléphone bɛɛ b'a kɔnɔ. Mais numéro t'a kɔnɔ. A bɛ se ka mɔgɔ min. Nin ye muso ta ye i ma ye. Nin muso ta don. Nin yɛrɛ ni u ka muso in bɔlen don dɛ an ka dɔnkilida laban in. Awɔ. N'i minan ci. Ji tɛ fiɲɛ na koyi surɔ ne ko k'i ka bitɔn falen yɛlɛma fiɲɛ na e m'a a kɛ. A to ne b'a yɛlɛma. Ji foyi tɛ fiɲɛ na. Ji filɛ nin kɔnɔ mun ye gilasi k'a kɔnɔ o ta
n'a biton yɛlɛma ka na. Ayi, est-ce qu'il y a quand même, toi, au Tiga Bara? Jalo bɛ yɛrɛ bila baara la e tɛ Eh, sama ikan diga na ban. Ta, kai, karamo. Ma fie ngo funteni na sisan. Ni mi faji la dɔrɔn i satɔ. E ma cɛkɔrɔba saya bɛ ka caya. Ngo ni taara dɔgɔtɔrɔso la sisan, courant bɛ tigɛ dɔrɔn ani maaw ka mɔrɔ a si tɛ kɔrɔ ni si ye. Ngo o don u bɛ ka baro f'an ɲɛna arajo la. U ka fɛn a ye internet sanfɛ. Ko muso dɔ de bɛ to k'a den bila denko mana kɔnɔ ka si quoi. Donc nin don courant tigɛra. Courant tigɛra a ye den bila a kɔnɔ i b'a dɔn ko dugu jɛra k'a y'a sɔrɔ ko denyɛrɛnin bɛ k'a nɔnɔ a wɔsiji la tellement k'a wɔsira funteni ma ɲinɛ a bɛ maa fa. A bɛ mɔgɔ faga non quoi. Olu ye marakaw de b'o kɛ. I ma téléphone ye muso de bɛ ɲinɛ a kɔ. N y'a ye sisan baba ne ɲɛ bɛ nin ko la cogoya min na sisan. I ma clé. N y'a ye. N tɛ moto clé an téléphone chargeur. Ni ma muso ka fɛn dayɛlɛli dabila dɔrɔn i ɲɛ bɛ sɔn ka i yebali ye o ka ɲi. Sisan n'a tigi ye weleli kɛ téléphone in bɛ yen. N'a tigi ye weleli kɛ. Filɛ wari yɛrɛ b'a kɔnɔ dɔrɔmɛ 20. Ngo muso ngo o bɛ bulɔku ba kɛ dɔrɔmɛ 20 portefeuille barabati. O bila kɔnɔ. Sisan e fɛ an ka ko kɛ cogo di? Ayi nin ka nɔgɔn komi e tɛ bɔ i bɛ nin bile kɛrɛfɛ dɔrɔn dɔ bɛ weleli k'a la o. Batterie b'a la. Batterie ba de b'a la a falen don. Ne ye weleli kɛ. N'a limana dɔ ye weleli kɛ dɔrɔn i b'a fɔ ko téléphone b'e bolo k'u ka na a nɔfɛ komi a yɛrɛ photo b'a sanfɛ i tɛ fila a ma. Baasi tɛ. I bɛ se k'a bile kɛrɛfɛ. N'Ala sɔnna ma. Ne yɛrɛ nakun t'o ye. Ayi min nakun dɔn n ka weleli dɛ. O b'a la mais nakun wɛrɛ fana tun bɛ na. Mais an k'e t'a ɲɛnabɔ fɔlɔ. Ayi ni hakili la n denmuso y'a ɲɛf'i ɲɛna. Ayi a ma fɛn fɔ ne yɛrɛ. A kuma fɛn f'i ye. Ayi. Baasi tɛ komi a y'a ɲɛfɔ ɲɛna ko tile filanin na k'i ka baara ko k'a ɲɛnabɔra. A y'o ɲɛfɔ ɲɛna ko i ka baara yɔrɔ maaw yɛrɛ k'u kun ye ko wari dɔ d'i ma ko miliyɔn damadɔni. Ko i baara ɲɛbila baaraw daminɛ k'i ka i ka préparation kɛ. Ko n k'a ɲɛf'i ɲɛna n'i y'a sɔrɔ komi i yɛrɛ i b'i bɛnkɛ kɔni ka situation dɔn. I b'a dɔn sisan ko ma nɔgɔn n b'a fɛ k'a ɲɛf'i ye i ye n den de o e tɛ jate ne burankɛ o e ye ne den de n'i kun ye ne minɛ dɔrɔn ne ka kan k'a f'i ye o tɛ tiɲɛ ye a bɛ i n'a fɔ i fitininama ni ko y'i sɔrɔ dɔrɔn i kun b'a ɲɛfɔ ne ye awɔ ne kun b'a fɛ n'i y'a sɔrɔ ne kun bɛ se ka ko dɔ wala jateminɛ. N y'a faamu bɛnkɛ mais walahi bɛnkɛ ne ka baarako ma ɲɛnabɔ fɔlɔ ne kɔni t'a dɔn kun kelen min na minɛ tun ye nin kuma fɔ mais walahi ne ka baarako ma ɲɛnabɔ i yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni ne tɛna o nkalon kɔni tigɛ bɛnkɛ ne tɛna n ka dossier déposer nin y'a kalo kelen de sisan k'u bɛ ne wele kuma o kuma ne bɛ taa ni ka segin la u ma ne wele fɔlɔ. Poisson d'avril don. Ne kɔni u bɛ ka ne lamunumunu dɔrɔn. I delila ka fɛn ko o kun ko k'i ka wari sara. Ne ye wari sara o. Ne ye wari sara yɛrɛ ne ye wari dɔ juru ta terikɛ dɔ bolo ne taara o d'u ma u ko ko o don k'olu kun kan ka ne ta tuma min na yɛrɛ ko mɔgɔ wɛrɛ y'o poste ta ne fana ye wari kilancɛ d'u ma o la ni poste wɛrɛ nana u ka ne ta halisa o de ma ɲɛnabɔ fɔlɔ. Ala de y'a nɔgɔyabaga ye Ala ka nɔgɔya. Sinon ne nana ye Minɛti yɛrɛ de ka ko la baba Minɛti bɔra so bi k'ale bɛ taa Dubaï. Ko mun b'a ye? K'a bɛ taa Dubaï a y'i ka minɛn bɛɛ cɛ. Ne yɛrɛ y'a ɲɛ ko minɛn bɛ min k'ale y'o bila taxi gare la k'u ka taa n'a aéroport la. Minɛti b'o wari bɔ min? Ne ma wari d'a ma wa ale t'a kalama. Dubaï jumɛn ye? Arabu ninnu fɛ Dubaï. Bɛnkɛ ne bolo k'e b'a kalama ne y'a ɲininka k'a sara e la ko awɔ k'ale nana. O kɛra don jumɛn? O kɛra sɔgɔmada la ma mɛn. A taara ka ban. A bɔra so ale bɔlen ne nana ko ne bɛ ɲininka tiɲɛ la n'a y'a sara e la. Barisa e fɛnɛ karamɔgɔ e sɔnna k'o bila ka taa. Ayi n ko ne ye weleli kɛ ne ma e sɔrɔ ne ye tani de sɔrɔ tani ko ne ma ko awɔ k'a y'a sara ale yɛrɛ la ko olu ko ale b'a kalama. Kamu a ba b'a kalama. O y'o de fɔ ne ɲɛna. Ko Minɛti taara min? Karamɔgɔ ne ka taara yɔrɔ min na e t'a yɔrɔ dɔn. E m'a fɔ ne k'a k'e b'a kalama k'a taara Dubaï. Awɔ ne ka
A famille là. Ta. Jalo ni ko yin kera ni se. Kigata. Baasi tɛ karamɔgɔ ne kɔni bɛ mun f'i ye i b'a dɔn cɛbakɔrɔ ni m'i jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la walahi musobakɔrɔw bɛ yɛlɛ i kan ka taga min kan i b'o kalama kɔni e de ye dutigi ne y'a f'i ye n bɛna to i dɔgɔnin n'a ma sɔn i ta ma a ɲɛmɔgɔ den kari ne de ko ten hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen mɛ n'a fɔra i y'i cɛkɔrɔbatɔ denmuso bɛ fɛn kɛ i dɔgɔmuso bɛ ko k'i la i tɛ se ka ko bɔ a ta la ne ko e bɛ siran ɲɛ dɛ ayi ne kɔni tɛ siran ɲɛ o baba siran tɛ o mɛ ayi ni siran tɛ mun don fuwaridiya dabila sa ni ye dɔ de don n y'a faamu a fa bɛna taa pɔta pute kɛ ni i dɔgɔmuso yɔrɔ ko la o tɛ e lebule ye han a tɛ fɔ k'i muso a fɔ k'i balimamuso de don sisan i bɛ mun kɛ fɛɛrɛ kɛ a ko k'a bɛ taa yɔrɔ min na i ka taa ɲɛɲini sisan i y'a mɛn kana to a ka taa dɛ n'a taara dɔrɔn o y'an bolo bɔlen a ko la baba n bɛ taa nɔfɛ sisan arabu bilenni nin filɛ dɔwɛrɛ man d'olu ye farafinmuso nin kɔ ka t'u bila baara sugu bɛɛ la mɛ cɛ n m'a f'i ye n ko lahara bɛ ja sa mɔgɔw bɛ wari ɲini cogo sugu bɛɛ la quoi lahara tɛ diyagoya a bɛ ja de a tɛ diyagoya a bɛ ja ayiwa ko ne a bɛ ja kɛ i jija i bɛ fɛn fɛn kɛ i ka taa nin ko in ɲɛɲini m'a ɲɛɲini kana to a ka taa dɛ ayi donc n bɛ boli sisan baasi tɛ n bɛ na kamu Cher public, ici votre artiste Kara Design. Donc à bord il y a un film kura Fanta, il y a une série kura. Donc à il y a une fara Janfa, Furujugu, une fara Oluka. Donc à il y a mardi au mardi. Donc la famille a comme courant qui est innocent. Après il programme est respecté. Mais à chaque semaine un épisode qui est dans moi. Autrement qu'on fait un numéro de téléphone mais vidéo famille. Donc numéro voilà qu'on produit associé à un film na. Qu'on va se ou publicité au Ketchugamna. Donc après il y a un numéro na. Ani mamu bana ka ladilikan anw d'a ma donc a bɛ se ka weleli kɛ o numéro kelen na donc restez connectés abonnez-vous ciao ciao